la frigo. Mais c'est la tête. Ni te fait denmisɛnnin nama ka fara nin tulo b'a la. I love you, baby. Je t'aime. Mais puis voilà, ok, il a cherché fla. Est-ce qu'il a cherché fla? Il a cherché fla. Est-ce qu'il a qui? Tiazo, c'est pour les vitamines. Voilà, bilan de Kaboul. Il y aura quel pas de villa. Non, il pour les bébés, pour le Canada. Hein? Ne t'y a boulgoui. Ok, il y a rien fort. Mais il a mis son n'a qu'à tout. Inspecteur, amassé un yanabo. Il coûte du mais. Amanyanabo. Est-ce qu'il y a un moulo qu'à ne follow? Ne te quand la fille, ni la femme. A Kanyanabo, a Kanyanabo, a bébé de moi. Mais qui dit à Kanyanabo, Namanyanabo Yeshui? Nyafam, mais ne fana insego gere. Il dit ce qu'on m'a répondu. Il m'a dit tout à ta sur la Johnny d'abord. Sans fils roquin roba. Hein? Donc il va baigner pour un chouina. Johnny P. Mounou me sang à la 600. Inspecteur, même Kali a béni du orange. Ne te millions. Dis tout à! Ne kon bedable. Écoute du mais. Ne a bedable. Il faut le crotant. Inspecteur, ne Dis qu'il faut le crotant. Wallah billahi ne a bedable. Mon ébé. Nemi. Et m'a faut qu'il y a bedable là. Hein? Nemui. Donc, milame. Ne be kelen doron de kalama sisan. Dealer kelen doron no te ne te foyi kalama. Dealer kele. Globila. Uga mani arasamani ibe egolsoni yoro don. Kolso jumɛn? Fo poni ba yoro la. Dingɛ ululuji dingɛ be tɛmɛ a yɔrɔ la ye. Oui. Ekɔliso ba yɔrɔ. Awɔ. Voilà arasamani min bɛ yen. Tuma bɛɛ i b'a sigilen sɔrɔ kogo gɛrɛ na ye. N'i taara ye hali sisan i b'a sɔrɔ. I bɛ ka mun fɔ nin ye tantôt. Nin ye nkalon tigɛ n ye. A bɛ laban mun na i b'o dɔn. Inspecteur e kɔni b'a dɔn ne tɛ nkalon tigɛ sa. A bɛɛ ni jɔyɔrɔ in cɛ. A bɛ yen. A tɔgɔ de ko Moroko. Moroko. Problème t'a la. Mais ale fana b'a bɔ jɔnni bolo? Ayi o kelen kɔni n tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn. N t'a dɔn a b'a bɔ mɔgɔ min bolo. I t'a dɔn a b'a bɔ mɔgɔ min bolo? Inspecteur walayi bilayi n t'a dɔn. A bɛɛ ni Alahu Taala cɛ n t'a dɔn. Problème t'a la. N bɛ se ka taa. I bɛ se ka pan.
Siri gesa. Na wana sefa wana peta. Iga kuma hata ni. Orogo. Ouais. C'est Joe. Johnny Abtouri. Potion. Vas-y, ouais. Wallahi, tranquille. Yeah. J'espère que ni n'allez avoir de bibolo. Tiens, Morogo. Yɔrɔ han hali ka kiri ka sachet fila di yan kɔfɛ n bɛ tila an b'a fara jate in kan Ko kiriga shisha wa est-ce qu'il kunkolo kan mais attends Johnny e bi kunkolo ngani la wa ou be ka ketugudi cɛ Morogo n'i y'a fara jate kan n b'a d'i ma n t'a fara kan jazo e bolo ne bɛ feere la o de kama yan nɔ ne mago bɛ n ka wari dɔrɔn de la ne tɛ yan nɔ juruba ninnu kama dɛ a juru dɔ b'i la tu viens te planter devant moi ko a don tan a bɔ tan Morogo i bila bɛɛ la sa ne mana ni yoroma jan ninnu kama wa ɲɛ ma kiri ka sachet fila di yan sini ou bien sini ɲɛna n b'i ka bilen d'i ma et puis i b'a la ko kiriga sachet fila est ce que i bɛ kiriga sachet fila dɔn ka cɛ kiriga sachet fila est ce que i hakili kan ye i tɛ kuma ɲɛnama fɔ mais Johnny est ce que e kunkolo kan yan aw bolo ko ne bɛ baara la o de kama yan ne bɛ feere la o de kama yan nɔ et puis i tɛ mun kalama non n'a mɛn fɔlɔ i tɛ mun kalama ne ka dɔrɔgu juru tɛ don yɛrɛ mais ne dalen don i la ne bolo k'i ne ka client fidèle ne bɛ da i la ka n ka kiriga sachet fila k'o ta k'o d'e ma i bɛ ban ka bilen sara ka tila ka n'i jɔ tugun ka kiriga sachet fila wɛrɛ d'e ma est ce que i kunkolo kan cɛ Morogo ne b'i ka bilen sara sa i b'a dɔn i ye ne ka jo de ye i m'a fɔ ma an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an kana na ko dɔw kɛ sa ne ye min f'i ɲɛna sachet fila di yan ba ye wallahi sini ou bien sini ɲɛna a bɛɛ ni ba cɛ b'i ka wari sara n ka cɛ n bɛna min f'i ɲɛna n t'a di bi n t'a di sini wa da yɛrɛ wuli k'a bila wa wuli k'a bila i ka fan ka bɔ a bila joona ba ye cɛ jɔ k'i la donc n t'a di wa Johnny jɔ tan ok non c'est bon an ma s'o la a ka ɲi a bila fan ka bɔ yan jɔ fu 2 minutes sigi manamana fɔlɔ mɔgɔw da la ko aw y'a bɛ don dɔrɔgu ta la mais est ce que ni kunkolo kan ganja mori cɛ Jo plan duman cɛ kuma n fɛ kɛ cɛ mun bɛ o fana y'a siɲɛ sugu duman i b'i bila la dɛ han ne b'an bila la ça se voit pas a diya an ka tiri kelen bɔ ganja a ni cɛ in cɛ i b'a dɔn n sɔnnen n'u ye i ye jo duman yɛrɛ de a cɛ est-ce que y'a faamu togo di tan est-ce que e y'a faamu i t'i bila la dɛ i b'i don rési la yɛrɛ de kɔnɔ cɛ ganja o fana ye mun siɲɛ sugu ne k'i k'a jɛ an ka tafuta a ma se o bɛɛ la yɔrɔ bi bɛɛ ma kusi min donc o y'a fɔcogo bɛɛ ye wa cogo wɛrɛ foyi t'a la donc i bɛ fɛ ka ne san de ganja e b'a dɔn ne ye n sɔrɔ cogo ya e b'a dɔn ne ye n sɔrɔ cogo min cɛ ne ka sira t'a sɔrɔ cogo la Ah ne bon? k'i ma i k'a di yan ne ka tafuta de i bɛ taa waso i t'i bamuso ka barama ta i t'a feere i bɛ kusi san i b'i bila la parce que ne ye n t'a sɔrɔ ten tɔ ah donc i panna ni lamɛri ka barama de ye wa mais ganja cɛ ni ne jɛn kusi la n t'a faamu dɛ ma cɛ kana faamu i si yɛrɛ kɔnɔ n t'a di donc Morogo bɛ ne jɛn e fana bɛ ne jɛn ganja ne de ye kelen anw bɛɛ bɛ bɔlɔn kɔnɔ yan depuis quand kusi minɛnw bɛ ɲɔgɔn jɛn kusi la ma cɛ ne de k'i ma n t'a di bi n t'a di sini taa dɔ fɛ i yɛrɛ ye kɛ ne ye baara de kɛ e ta kalima ko sonyɛ ne baara ya ni ne kun nana dun fo waati n ye nin faamu mais e y'i ta kɛ cɛ f'i k'a dɔn k'a fɔ don dɔ i ka jan
don dɔ i ka surun ɲɛnamaya dan tɛ tile kelen wa bi de kɛmɛ bɛ ne la e bɛ nin kɛ ne la sinon ganja e ye ne ta caman min dɛ cɛ ala yɛrɛ de kama wuli ka taa quoi wuli ka taa i ka nin sinikan ni fɛngɛ ninnu wuli ka taa ba nin e kunkolo sofilen don wuli ka taa ala kama donc ne ka wuli an ka kusi min fɛrɛ la wuli ka taa aw bila cɛ e tɛ miiri dɛ n'a ganja tɛ n k'i k'a bila ne de y'i don kusi min na dɛ i bɛ bisi fɛn fɛn min ne de y'i don a la kana ɲina k'a fɔ ko ne de y'i don milieu in kɔnɔ b'i kɔgɔ la sa i b'a ok problème t'a la a cɛ a bila ba nin mais i b'a y'i ɲɛ na a ko le tiri mɛ pk 10 mɛ cɛ mɛtiri cɛ wala lɛzi kan bɛ non mɛtiri a kɛra fama ye kan foyi tɛ yen cɛ i b'i ka basi la yan wa e bɔ a bɛ kɛ cogo di pk tiri mɛ i b'a dɔn cɛ plan dɔ bɛ yen dɛ ni ne selen i ma yan bi cɛ non wurulo ma ɲi a bɔ i b'a dɔn k'a fɔ ne y'i ka petini de ye i ka petini fitinini n'i ye ko ye dɔrɔn min man di ye dɔrɔn pk 10 mɛ non barika donna an ka ko la awɔ tiri mɛ mais i b'a dɔn han ni ne ko ye wurulo kɔnɔ dɔrɔn min ma ne kun minɛ dɔrɔn n bɛ boli ka ɲɛsin ma sabula terraintigi ye dɔrɔn de yan tiri mɛ i ka cɛ Morogo système dɔ b'a bolo sisan n tɛ ka foyi de suwa quoi i b'a dɔn Morogo bɛ k'a yɛrɛ kɛ terraintigi de ye sisan fɛn fɛn mana a ja a b'o de kɛ wa et puis encore min ka jugu n'a bɛɛ yan matɔsi b'a bolo mɔgɔ minnu y'a ja a bɛ matɔsi feere olu de ma o don na ne taara sɔrɔ ani élément dɔw tun bɛ u tun bɛ ŋunuŋunukan dɔ la mais n b'a dɔn o tun bɛ k'e de kɔrɔfɔ tirimɛ n bɛna min f'i ye dɔrɔn i hakili to i yɛrɛ la n b'o dɔrɔn de f'i ye Morogo ma ɲi dɛ système dɔ b'a bolo sisan ne ma dala n'a mago tɛ place de la a si bɛɛ wala a si bɛɛ ne b'a dɔn a tɛ se k'o kɛ e b'a dɔn ne ɲɛ Morogo ɲɛ a b'a dɔn min bɛ sabula n y'a bila ka tarapu dɔw gérer n ka recette b'a la a bɛ 1 brique bɔ han o de kama a tununnen don a tɛ sɔn a ɲɛ ka kɛ 2 ye o n ye mun f'i ye wa a bɛ fɛ ka pan n'o bile de ye a bɛ fɛ ka pan n'i ka bile dɔrɔn de i ye kuma dɔ fɔ i ko o don la ni dɔw tun bɛ kuma na teinture b'a kunkolo ɲɛyɔrɔ la n'est-ce pas très bien ale yɛrɛ de don ne taara sɔrɔ u bɛ kuma na dɔrɔn ne sera dɔrɔn a sina ka kuma bila quoi ka tɛmɛ ni woroma wɛrɛ mais ne y'a dɔn ne y'a sɔrɔ i b'a dɔn ne kunkolo ka teli trop o de y'i ka ko diya n ye quoi tirimɛ wallahi tirimɛ ah mon bon petit Jazo non o kelen de cɛ i b'a dɔn petit i ka ko ka di n ye kojugu yɔrɔ dɛ e ka siɲɛw yɛrɛ de bɛ ne ci ye quoi ouais fali in tɔ mais ma tiri kelen o tirimɛ pk 10 et puis i da ka girin de quoi o de y'i ka ko diya n ye kosɛbɛ yɔrɔ awɔ mais fɛn min bɛ yen a fɔnɔ ne b'a dɔn ni e ye yan dɔrɔn e bɛ ka nin information bɛɛ di ne ma dɔrɔn ne b'a dɔn mangi de b'e kan kema t'e la cɛ non tirimɛ i b'a dɔn i kunkolo ka ɲi wallahi depuis dugu jɛra ne ma foyi sɔrɔ k'o bila n na quoi depuis dugu kɛra n sannen de don mais peka n'i y'a lajɛ n'i sera ka jateminɛ hali n'a kɛra kusi siri 2 ɲɔgɔnna ye o di ka petini ma a ka n ka yɛlɛ fo sankolo la pk 10 mais n b'a dɔn i b'o kɛ sa Jazo ouais i b'a dɔn i ka siɲɛ bɛɛ ka di ne ye fo n'i siɲɛ
I m'a faamu wa? Mun de b'e dɛsɛ ka t'i ka achat kɛ? Mun b'e dɛsɛ yiriwa la? Tirimɛ e tɛ k'a faamu sisan tɛri yɛrɛ de jalen don. Tɛri jalen don. Walayi bile foyi tɛ ka sɔrɔ, bile tɛ ka sɔrɔ a bɛɛ ni ba cɛ. Ne b'a wolo de wa? Cɛ komi aw fana ye mɛtiriw ye. I bɛ ka kuma ne yɛrɛ ma tan. Pardon. Ok, bilɛmu t'a la. I bɛ taa Berezo fɛ yen. N'i taara dɔrɔn i b'a fɔ ko awɔ ko disi de ci ka na. I mago bɛ fɛn min na a b'a d'i ma. Bɛɛ ka dismɛ tirimɛ. Mara i y'o kɛ sa. I kelen pe walayi. Bɛɛ ka. Wa i ye n suwa. Ka ne to yan, ka ne to yan. Walayi ni complot fɛn fɛn sigili tɔgɔ la. Bɛɛ ka bɛɛ ni ba cɛ n bɛna f'i ye. Petit, n'o de ka ko diya n ye. Fo waati n bɛ don ka na sisan. I sigi fɔlɔ, i sigi. Fo waati a fɔ tirimɛ. Su in na. N tulo b'i la. N mago bɛ renseignement dɔw la secteur A la. E y'a ye a fɔ dɔrɔn o géré la ka ban Pega. Disi o géré la ka ban a fɔ dɔrɔn. I ko ten. Parce que n y'a ye bɔlɔnkɔnɔna bɛ ka fereke cogo dɔ la quoi. Dɔ bɛ ka essayer ka fɛn dɔ manigase dans mon dos. Ne y'o fɔ sa o bɛɛ ye Morigo de ye. Morigo de bɛ fɛ ka bɔ a bɛ fɛ ka bɔ e kɔfɛ ka muru de kɛ k'i sɔgɔ. Mais tirimɛ ni Morigo ko a bɛ muru kɛ k'e sɔgɔ a bɛ pere ka ne de sɔgɔ fɔlɔ yan'a ka se ma. I bɛ se ka taa sisan. Fo waati Pega. I y'a fɔ cogo min na dɔrɔn n b'a bɛɛ gérer. I m'a faamu wa? Ouais, ne b'a bila fɔlɔ. Clique b'i quoi? Pega i b'a dɔn ne ka clique y'a bila. Ko Berezo ka 12 kelen d'i ma. Tirimɛ ala tirimɛ. Pega walayi ko ne t'i sara sɔrɔ quoi. Mais yani ka taa i tɛ kusi kelen ka m'o mɛnɛ sira la yani ka se Berezo fɛ yen. Y'an bila. C'est bon. Fo waati tirimɛ an b'a kɛ ten. Mun bɛ yen i tɛ bɔ ne ye ne ka tɛmɛ de wa? Sirati. Lare. Bɔ ne ye ne ka tɛmɛ sa. I jɔ. Ne m'a f'i ye n b'i fɛ wa? N ko n bɛna taa ni woro ye. N m'a f'i ɲɛna n t'i fɛ i ka fara n na. I t'i ka manamana ko kun tɛmɛ ka bɔ ne kan. E ye ne jarabi de. N t'i fɛ n bila mun de bɛ yen nɔ? I bɛ magana mun na? Lagare. N bɛna woro b'i kɔ. N bɛna taa ni woro a ka so. Ne ka sira de bɛ ka woro la. E bɛ taa ni woro an ka so mun de la? Ne m'a f'i ɲɛna k'i ka fara n na n t'i fɛ wa? N bɛ mun f'i ɲɛna kɛ sita kɔfɛ e kana na ne lajɔ kare kɔnɔ ni manamana kan fɔ i tulo bɛ n na? Lagare. Kare in bɛɛ. Ne tɛ muso si la ni e tɛ. Ne bɛ de fɛ bi wa ne bɛ de fɛ. Wa n bɛ taa ni woro ye. E lasi. E yɛrɛ bɛ position min na ni e tɛ ka se ka jɔ i sen kan. Ne taara ni woro ye anw fɛ yen ne yɛrɛ somɔgɔw bɛ sɔn ka ne di e ma wa?
Ne bɛna min f'u ɲɛna ne ni woro bɛ taa u ka so. Basi ne mun f'i ɲɛna kɛ e ka sabali i ka fɛ k'o kuma nin to yen i ye sira kura min ta n'i y'o bila an bɛ sɔrɔ ka An tɛ kuma an ka kuma sisan kɛ o ye mun sira kura ye mun b'i fɛ de e ka fɛ min to yen i bɛ sira kura min kan o bila dɔrɔn o ye mun sira kura ye i ɲɛ t'a la e yɛrɛ tɛ ka se ka jɔ e k'a sɔn dɔrɔn an ka sisan génération na denmisɛnninw yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn furu ka se mɔgɔkɔrɔbaw ma e parents sɔnnen don koyi ko in bɛɛ bɛ e yɛrɛ de bolo o ye mun sira kura ye e ye mɛ ne la mun na sabali sa mun b'e la ne b'a dɔn e t'a dɔn mɛ ne bɛ mun f'i ɲɛna i bɛ sira min kan dɔrɔn o bila i b'a dɔn kɛ lasi e ye den ɲumanba de ye nka a ka di ne ye i ka se ka changer Lagare sabali sa Lagare ala kama sa ne bɛ fɛ bila ko tɛ o ou bien de fɛn ma daminɛ bi fo ne k'i furu de ko ne na kɛ ingénieur de ingénieur agronome an bɛ den caman sɔrɔ n'o kɛra kɔngɔ t'an minɛ minɔgɔ t'an minɛ a de ka Lagare lasi i b'a dɔn kɛ e ye den ɲumanba de ye e bɛ se ka ko bɛɛ lajɛlen de kɛ nka a ka di ne ye i bɛ sira min kan i ka se k'o bila tu sais on a beaucoup parlé cɛ lasi nin dabila sa i fana sa n'i ye mun ko sugu ye mais ni bɛ mɔgɔ fɛ i bɛ bisu wala de kɛ i fana sa nin dabila sa i jɔ ne yɛrɛ ka taa ka bɔ yan mais